Auni yankuma au bismina anga émission mandi keneka no ene redina ka star show mali kuna foni TV sanfɛ Chifina ka dɔ de b'an bolo bi n'ale anga invité bi napsi dong di dala ale kan ka di kojugu n'ale anga rapper bɛ n'ama wele ko MK boy ale de b'an bolo bi donc an bɛ foli d'ale ma a ka foli lase a kanubaw bɛɛ lajɛlen ma n'a filɛli kɛ bɔ kan minnu sigilen n'o k'a filɛ ni waati in kɔnɔna la n ka foli bɛ bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ kan filɛ ni waati in kɔnɔna na n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ ye. Ok i ka foli ɲɛna o diyara n ye MK i bɛ se k'a expliquer an ye MK yɛrɛ jɔn ye. Bon MK nana cogo min na wa ou bien i bɛ se k'a fila bɛɛ fɔ MK nana cogo min na MK yɛrɛ ye jɔn ye. Ok MK nana n tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Musa quoi. Mais n ba jamu ye Konare. Bon n ye o de ta k'o kɛ MK ye quoi. MK mais i tɔgɔ ni yɛrɛ jamu mun tɛ ka rappeur ya tɔgɔ ye. Musa Ɲare. Musa Ɲare. Ok a faamuya aw minnu sigilen n'o ka MK boy lajɛ ni wagati in kɔnɔna na aw bɛɛ y'a tɔgɔ n'a a jamu dɔn sisan kɔni MK e yɛrɛ donna dɔnkilida la cogo di. Bon dɔnkili kanu bɛ ne la depuis ni wagati jan mais u ma se ka kɔn ka daminɛ quoi mais n commencera ka daminɛ 2021 laban na ka don 22 la quoi. Ok MK i ye dɔnkili joli de bɔ. Bon a ka ca dɔɔni dɛ. N'a ka cɛ i b'a expliquer an ye kɛ. O fɛn fɛn ye 10 dɔɔni a bɛ se mo sisan nɔ. 10 ani dɔɔni. A dɔnkiliw bɛɛ dɔnnen don wa. Bon dɔw dɔɔni don. Dɔw dɔnnen don. I bɛ se ka dɔɔni da yan ko dɔn. Ok. Ala ni mama ka duwawu kɔfɛ cɛsiri ka baara o de bi dɛmɛ ka ni jigi da maa kan ko b'i ka mɔgɔ fɛ mɔgɔya laban ye jɔnya ye i bɛna don min na i kelen de bɛ na wa n'i bɛ taa don min na i kelen de bɛ taa ka fa ka yada man di Ala ye maa bɛ se t'u ye ka tila ka sabali o la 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 a ka gɛlɛn don min na i tɛ mɔgɔ si ye i b'a daminɛ de i kelen ni pe ka sɛgɛn n'a tɔɔrɔ k'i kelen ni pe mati ta k'i da kan to ni fɛn min b'i bɔgɔ la tɛ sa ni m'o kɛ jugu ye kɛlɛ o ma se ne la yɛrɛ masa Ala de ye n ka daba yɛlɛ u b'a fɔ k'a fɔ ne ta mɛn ka kɛ ne ta ye ɲɔgɔn na da ne kira ye n'i fadenw da i kɔ kuma tɛ ban na. O diyara an ye donc aw MK kanubagaw aw minnu sigilen n'u ka MK filɛ ni wagati na aw bɛɛ y'a faamu k'a dɔn MK ye mɔgɔ min ye aw bɛɛ y'a tɔgɔ n'a jamu dɔn MK i ka invité fana mago bɛ i bɔyɔrɔ la i bɔra yɔrɔ min na. Bɔ Nafaji. E bɛ bɔ Nafaji de. O faamuna MK e ye kɔlɔlɔ jumɛn sɔrɔ dɔnkilida la fo ka se ni wagati ninnu ma. Bon an ye degun min yɛrɛ sɔrɔ misiki daminɛ ka se bi ma n ma degunba sɔrɔ sa mais dɛmɛbaga ko tun bɛ fɛ ka n sɛgɛn dɔɔni. I b'a expliquer i kanubagaw de sigilen don k'i lajɛ. Dɛmɛbaga ko tun bɛ fɛ ka n sɛgɛn dɔɔni quoi. I n'a fɔ misiki financement côté fɛ quoi. Mais ni n ka staff de bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ni wagati in na quoi. Mais manager t'e bolo wa. Non manager tɛ fɔlɔ ni staff de bɛ ka baara kɛ. Mais mun na i ma manager ta. Bon a bɛ kunna a bɛ ta dɛ mais mago bɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔ la mun bɛ se ka kɛ n ka manager quoi. Ah bon n'i ma mɔgɔ ɲini ka mɔgɔ ta est ce que i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye mɔgɔ ɲuman ou bien nin tɛ mɔgɔ ɲuman ye. N bɛ mɔgɔ ɲini na mais n ma a mɔgɔ de sɔrɔ fɔlɔ quoi. Mais bon a fana man di n ye n ka wuli i y'a fɔ ka taa n jagoya nɔrɔ mɔgɔ dɔ la ko fo ka kɛ n ka manager ye o tɛ n fɛla ko ye quoi. Voilà a ka di n ye de mɔgɔ kɛ n ka manager ye n ka dɔnkili kanu bɛ mɔgɔ min na a ka d'a ye k'an dɛmɛ mais o mɔgɔ genre de ka di n ye quoi. Bon ni ne yɛrɛ dina yɛrɛ ɲininka rappeurs bɛ u ka managerw ta dɔw bɛ k'u kɔrɔkɛw ye dɔw fana bɛ k'u kɔrɔmusow ye i n'a fɔ dɔw bɛ k'u teri jɔnjɔn minnu bɛ yen nɔ dɔw fana bɛ k'u le. Awɔ yarɔ bɛɛ ni hakilina dɔ dɔrɔn ni mɔgɔ hakilina ye bila yɔrɔ min na dɔrɔn de ko in ye quoi. O fana ye tiɲɛ. N bɛ manager ta dɛ mais a tɛ hakili la sisan quoi. A bɛ hakili la dɛ mais ni staff de bɛ ka baara kɛ nin wagati in kɔnɔna na quoi. O faamuya. Parce que n'olu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ puis n'olu de bɛ ka continuer ɲɔgɔn fɛ hali bi fɔlɔ quoi. O faamuya MK boy e yɛrɛ e b'i ka dɔnkili idée ta yɔrɔ jumɛn. Bon ne ka dɔnkili idée bɛ na ne la naturellement dɔrɔn. Naturellement. Explication dɔɔni. I n'a fɔ a bɛ na ten tɔ quoi. Parce que souvent i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen
olu bɛ kɛ baro yɔrɔ la idée bɛ na dɔw bɛ yen n'u bɛ so kɔnɔ idée bɛ na souvent dɔw fana bɛ yen n'u sigilen don kelen na idée bɛ na ne bɛ fɛ k'i ka idée e b'i ka dɔnkili idée bɔ yɔrɔ min ne Dina bɛ fɛ k'o di yɔrɔ dɔn. Pour ne dɔnkili idée bɛ bɔ fan bɛɛ. Fan bɛɛ o tɛ kuma i bɛ explication de di an mago bɛ explication. Barokɛyɔrɔ la o n kelen sigi. I ka faniw fana mago bɛ explication na u k'a dɔn i ka idée bɛ bɔ yɔrɔ min na u mago b'o de la. Ouais ne bɛ gɛrɛ na o n bɛ barokɛyɔrɔ la o n bɛ so o n bɛ n kelen na o ça veut dire a bɛ na kuma bɛɛ quoi. A bɛ na kuma bɛɛ. Voilà. Ok MK o diyara n ye i ka son dɔ fana ye i kɛ ni mɔgɔ ko ko SCOP ka son don a carilen bɛ réseaux sociaux bɛɛ fan bɛɛ TikTok yɛrɛ a bɛ TikTok fan bɛɛ fana dɔw ko ko SCOP ta don mais an ma jɔnjɔn kelen dɔn e de ta don wa SCOP de ta don wa an m'a dɔn komi e b'an ka ni plateau in sanfɛ yan bi e de bɛ se ka explication di anw ma cogo min na walasa i kanubaa minnu bɛ yen u bɛ faamuyali sɔrɔ a la k'a dɔn k'a fɔ ko SCOP ka son tɛ ko ne MK Boy de ka son don. Ouais bon n yɛrɛ i y'a fɔ n yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka mun da tan ni n bɔra sisan mun da tan tɔ voilà mɔgɔ caman de bɛ k'o kɛ peut-être mais ne de t'a dɔn quoi mais a bɛ se ka segin a datugu ni quoi. Segin k'a da i kanubagaw k'a dɔn k'a fɔ k'e de t'a dɔn parce que e sigilen don plateau sanfɛ nin wagati in na bɛɛ bɛ ka an ka nin jamukan in filɛ fana. Ala ni mama ka duwawu kɔfɛ cɛsiri i ka baara o de b'i dɛmɛ ka ni jigi da maa kan ko b'i ka ye mɔgɔ fɛ mɔgɔya laban ye jɔnya ye i bɛ na don min na i kelen de bɛ na wa n'i bɛ taa don min na i kelen de bɛ taa ka fa ka yada man di Ala ye maa bɛ se t'u ye ka tila sabali o la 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 a ka gɛlɛn don min na i tɛ mɔgɔ si ye i b'a daminɛ de i kelen ni pe ka sɛgɛn n'a tɔɔrɔ ko i kelen ni pe ma t'i taji dagan to ni fɛn min b'i bɔ la tɛ sa ni m'o kɛ jugu ye n kɛlɛ o ma se ne la yɛrɛ masala de ye n ka daba yɛlɛ u b'a fɔ k'a fɔ ne t'a mɛn ka kɛ ne ta ye ɲɔgɔn na da ne kira ye n'i fadenw da i kɔ kuma tɛ ban na. O ye tiɲɛ n'i fadenw da i kɔ kuma tɛ ban dɛ. MK e de la ka école kɛ ou bien n t'a dɔn n'i bɔra école de la ka na rap kɛ parce que dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ye école kɛ u b'u to école kɔnɔna na ka kɛ dɔnkilidala ye dɔw fana bɛ yen u ma école kɛ u wulila ten dɔrɔn ka na dɔnkili sira fɛ ne bɛ fɛ ka explication dɔɔni d'anw ma an k'o faamu ani kanubaga minnu sigilen don nin waati in na fana k'i lamɛn u bɛ se ka explication dɔɔni sɔrɔ i ka kuma na. Ouais bon n ye n to école kɔnɔna de la ka dɔnkilidala minɛ mais a kɛra n ka 9e san o san yɛrɛ fana ye kalan bila ne dɔnkilidala minɛ k'an to n ka 9e année la mais o fana san yɛrɛ la donc n ye fɛn bila quoi kalan bila voilà. Mais i ye école bila i ma gɛlɛya sɔrɔ i parents fan fɛ fa yan fan ou bien ba yan fan parce que ba dɔw bɛ yen nɔ fa dɔw bɛ yen k'i to école la ka école bila ka tila ka na arapu daminɛ an parents dɔw bɛ yen a man d'u ye dɔw fana bɛ a ka d'u ye komi parents bɛɛ tɛ kelen ye. N kelen ka école bila n bɛ arapu la dɛ mais n bɛ baara wɛrɛ kɛ quoi. N bɛ baara wɛrɛ kɛ parce que n bɛ menuisier kɛ hali sisan n m'o kɛ. Hali sisan i bɛ menuisier kɛ i bɛ menuisier kɛ k'i to la tuguni ka tila ka rap kɛ a ma degun foyi lase i ka rap kɔnɔna na. Non parce que n yɛrɛ bɛ se caman na la ka ban quoi. Menuisier la wala n yɛrɛ bɛ ka baara kɛ n yɛrɛ ye quoi. O ɲɛna donc MK kanubagaw MK Boy kanubagaw aw minnu ɲɛ bɛ MK la ni waati in na k'a fɔ aw ɲɛna k'a ka rappeur ale fana bɛ se menuisier la a bɛ menuisier kɛ o temps kɔnɔna fana na a b'a ka rap kɛ a ma bali k'a ka rap tiɲɛ dɔw bɛ yen nɔ n'u bɛ musique da la u tɛ se ka baara wɛrɛ kɛ mais k'a fɔ aw ɲɛna MK kanubagaw mɔgɔ b'i to baara wɛrɛ la ka baara wɛrɛ kɛ a tɛ foyi tiɲɛ a bɛ courage de don i la fana i ka baara taabolo kan MK e delila ka featuring kɛ ni mɔgɔ ye ou bien ni mɔgɔ delila ka featuring demander i fɛ yan. Awɔ n delila ka featuring kɛ ni mɔgɔ ye. I bɛ se k'a tigi tɔgɔ fɔ an ɲɛna. Delfu. A son bɔlen don wa. A son bɔlen don. A bɛ YouTube kan. A bɛ YouTube kan. An mago b'a son na i ka son d'an ye an ka lamɛn. Bolo tɛ na ni tile datugu ka juguya tɛ na ni masaya in bali. Ala ko de don mɔgɔ ko tɛ n'u ko k'u b'a ɲɛɲini u tɛ na ɲɛ ye u ka musique la ɲɔgɔn na tɛ yen a nana kɛra u baba ye Delfu ni MK i bɛ san tan kɛ ko in na i ta ɲɔgɔn na ye n ye yɔrɔ ni janya u la parce que n tɛ fɛ n ka feere kɛ mɔgɔ si la bi mɔgɔya ko u ka ca o de kama mamaden ne bɛ n kelen ni na n'u y'a fɔ ka tɛ ɲa n ti nɛgɛ na n'u y'a fɔ ka tɛ ɲa cɛ i banba han.
Il faut remplir d'autres quoi. Ne dɔnkilidala kɔni ka dɔnkili y'a bila o kuma an animatrice minnu sigilen bɛ an bɛna mun de fɔ o diyara an ye caman dɔw la an ye caman faamuya o la fana MK e yɛrɛ dɛmɛbaga jɔn jɔn de b'e bolo MK minnu b'i dɛmɛ i ka dɔnkiliko la n ka mɔgɔ bɛ n ka musique dɛmɛbaga bɛɛ ye n ka staff de quoi ni n ka staff voilà a bɛɛ ye staff de a bɛɛ ok o faamuyara MK jɔn fana bɛ idée di e ma i n'a fɔ tori sisan i ka hakilina ko dɔnkili bɛna cogo min quoi bon mɔgɔ si tɛ yiri jan n ka idée bɛɛ bɔ n yɛrɛ la mais ni n tilala mun n ye idée min bɔ ou bien ni n ye dɔnkili min sɛbɛn ou bien ni n tilala dɔnkili min na n b'a da n ka staff kɛrɛfɛ an bɛ jɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ quoi sinon mɔgɔ si tɛ yiri jan o diyara n ye i ka dɔnkilida kɔnɔna fana na i ye nɔgɔya jumɛnw sɔrɔ a la parce que dɔnkilida mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ n ye gɛlɛya fitinin sɔrɔ i bɛ tila ka nɔgɔya sɔrɔ après dɔnkilida kɔfɛ quoi n ka musique kɔnɔna na bon n bɛ Philomène fo nin yɔrɔ la quoi parce que ale fana ale bɛ ka n dɛmɛ trop awɔ ale ye n ka beatmaker ye quoi Philomène awɔ ok o diyara n ye MK actualité t'i bolo nin wagati in na i n'a fɔ n kɛlen don ka mun labɛn yan wa actualité dɔ bɛ bolo n bɛ fɛ ka ko dɔw sigi sen kan i n'a fɔ a ka di n ye ka na ni projet wɛrɛw ye sisan nin wagati in kɔnɔna na puis a ka di n ye ka n ka clip dɔw kɛ quoi mais e bɛ fɛ k'i ka o clip ye ne bɛ fɛ ka kɛ wagati jumɛnw na n tɛ fɛ ka kɛ wagati janko yɛrɛ ni a ka di n ye ka kɛ ni a kɔni tɛmɛ bilen a tɛmɛ ni san kɔnɔ ou bien san wɛrɛ nata comme o sera ka a daminɛ wala a daminɛ 25 kɔnɔna na ka taa 25 kɔnɔna na o faamuyara MD i bɛ taa sɔrɔ fana MK i bɛ taa sɔrɔ fana i donna dɔnkilida la i bɛ taa sɔrɔ rappeur dɔ bɛ o jari ye komi an ka rappeur baw ka ca olu fana kanu kama e bɛ dɔnkilida kanu ka don dɔnkilida la i bɛ se ka expliquer n'olu kanu de kama e donna dɔnkilida la ou bien dɔnkili diyaɲɛ de kama e donna dɔnkilida la bon dɔnkili diyaɲɛ yɛrɛ kama ne donna dɔnkilida la dɔnkili diyaɲɛ yɛrɛ de trop donc i ka baara bɛ bila dɔnkilida kama bon n ye caman dabila a kama mais n ma baara bɛɛ bila a kama parce que hali sini bɛ n ka baaraw kɛ mais dɔnkili de ka di n ye kojugu quoi a faamuna MK ok mais ni mɔgɔw nana i n'a fɔ Saru k'a ka featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ bon o tɛ Saru dɔrɔn ye dɛ hali mɔgɔ min tɛ Saru ye n nana k'an ka featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɛ se dɔnkilida la ka ban dɔrɔn an b'a kɛ suffit que dɔrɔn a tigi ka na dɔrɔn MK bon n bɛ fɛ ni n ka featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ mais EP b'i bolo wa EP tɛ n bolo nin wagati in na i ma EP bɔ nin wagati in na ok o faamuna MK donc ni faamuya sɔrɔ a la MK boy kanubagaw aw minnu sigilen n'u ka MK boy filɛ nin wagati in na n b'a dɔn k'a fɔ aw caman ye faamuyali sɔrɔ MK ka kuma in na aw bɛɛ y'a bɔyɔrɔ dɔn a n'a tɔgɔ n'a jamu yɛrɛ aw bɛɛ y'o dɔn ka sɔrɔ MK ta y'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ka nin plateau in sanfɛ donc ale de tun b'an ka nin plateau in kan n'an ka wagati sera a kuncɛ yɔrɔ ma MK i bɛ se k'i ka numéro bila i kanubaga minnu bɛ yen n'u mago b'i la dɔw bɛ se ka kɛ u b'i wele concert la dɔw yɛrɛ fana b'i wele u ka anniversaire la donc i b'i ka numéro bila i kanubagaw ye minnu bɛ fɛ kɛ i ka numéro ta k'i wele numéro ye 96 33 84 13 i bɛ segin a kan tuguni 96 33 84 13 ayiwa MK boy kanubagaw ni MK ka numéro ye aw mɔgɔ minnu b'a la aw bɛ se ka an ka numéro ta a ka numéro ta a b'a wele MK i bɛ se ka foli lase i kanubagaw ma mɔgɔ minnu sigilen don k'i filɛ nin wagati in na bon n ka foli bɛ bɛɛ i n'a fɔ kuma daminɛ na n y'a fɔ cogo min na n ka foli bɛ bɛɛ fɛn fɛn sigilen don k'a lajɛ nin wagati in na puis n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ ok foli ɲɛna ayiwa ne yɛrɛ bɛ n ka foliw kɛ k'a lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ min kun b'an ka réalisation na n'ale ye Samake ale ni Tini ale yɛrɛ taara so ka ban an bɛ foli lase an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan tunkarakɛ minnu sigilen don kan an filɛ nin waati in na an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ bɛ foli lase n bamuso ma n'o ye Mariam Yatare ani n kɔrɔmuso Aminata Diko ani Fadi Marika Madame Baru ale bɛ musoya fɛn camanw feere ni mɔgɔ minnu mago bɛ Fadi la aw bɛ se ka Fadi sɔrɔ n'a ye changer Yirimajɔ changer
pont jigi dɔrɔn a bɛ fadi sɔrɔ gauche fɛ musoya fɛn caman b'a ale bolo ani sevarika minnu sigilen don nin wagati n'a kan filɛ a Woyisa ale ni Fatu ani Ma Kulubali an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ni an kun ne yɛrɛ Dina kun ka émission in Star Show kɛnɛ kan Mali kunnafoni TV sanfɛ k'a fɔ aw ɲɛna a b'an ka nin jamukan in sɔrɔ mercredi o mercredi 18h nɛgɛ kanɲɛ 18 na a b'a sɔrɔ an ka YouTube sanfɛ a b'a sɔrɔ TikTok sanfɛ a b'a sɔrɔ Facebook sanfɛ donc k'a fɔ aw ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni samedi ɲɔgɔnna wɛrɛ na Ala ma an ka jɔnya juru jɔ an na